Tunga lafiya ka samba flani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o mala samba flani mugan anan to sebon ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore a ton wari ero war keme duru ani e bishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka i to sebe awle anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lagini e femi malende munu sigleme jamana ko ka o beka se ka so kelengelen soro ba maliba ali konnala kasangani anga jamana ka yere yayi anga jamana Misiri Abdoulaye Joku ale boraka kuma aye ayira ka foko anga jamana tena son tuguni jamana wore shika ansa makado ayere ko ni nyana dafe sogolindo anani horati ya mali kuna funi bololo sirofe mali kono mali koka obala jirali nyatuma o bisimila aka kuna funi ya ukeneka inafanya fo yena bakurba kuna funi na tugo yamina kasangani anga jamana ka yere yai oni aka ngani atali kabo sedia ula ni machama ko di kumara mi fone simfe ni sedia o jamana ko ni ayira ka fuko anga jamana tisika botinto ko anga na siga kuma kake kusabula ntenga ni ya mi ko ni miseka tatinto yoroni kidi kasangani olu jabile ministry jopu ale ayira ka foko ni koninte akline mi ngoninta la presse la ko mirikera kosobe ka atako wa ni kofe koni anga jamana bambali batina son kado jamana shika asama kado airenya na dafe festival di dibi ni o koni nye dibi koni to la festival mi meke anga jamana konna la sangosa nyina taw bara koni ndabne la bi ala musa fevri kalo cliché kin samba fla ani muga ani nani festival mi koni keneka soko be chama be koni be soro yinno ajibile oni anyogona chama kabiri tarata temeni yanga jamana musée national ko na la finira do ko ni vakena ko bimago exposition de tenue traditionnelle bogola muni ko ni sife ni mena ke sababu anga jamana la de la fini chama ko ni mena yirawa mi fere sife ko di bogola ndi se chama na segaye biya lam sa fevrier kalo cliché kin sama fla ani mugo anani mara ma fentiki buna tike bali do ko ni binkani waleta ka nyeshi bankasi brushi ko na dugu do ko ni ma abe fo dugu mi ko ni ma ko son funu ni oro ko ni be sege dugu ko na la bankasi cercle ko na la sogmada ikele na ndega kanye woro wakati ula anga soro siuka daga yoro mi kon be melga dugu kon la no be jelebu o kon la femi ka do ka fokai ani Mauritanie frontière la wakati tigla ma kon ya alaje ka bingani wale koni ta kanye shi o daga yoro ifana konima temi nale tokobe malien den beda me domina ina fobi o de tezuleka anana ndo malien do nga teni misi wasa ale kama koi okmala ngolodi mi bambali be emogomina farikolo bedimi be emogomina farikolo koni ale mogobe nina lafia anila wasadila tezuleka de be seka okiye tezuleka malien do ni lafia yorodi don koi tezuleka asan ika galombonda ika seka adonga fo ko tezuleka ale koni teto ulutikele ka fo ko nyenga tesa nye premier wuli ka deuxième
wuli ko nga deuxième k'ale ɲɛ jɛra o tɛ Tezuleka ye dɛ. Tezuleka premier n'a deuxième bɛɛ lajɛlen ɲɛ de ye kelen f'i bɛ tila ka i yɛrɛ sɔsɔ a la tuguni n'o y'a sɔrɔ ko premier de tɛ deuxième ye. E mɔgɔ bɛ a camion fa santa la sa Ibrahim Ɲagadu ale ka nɛgɛjuru sira Congo a taara i kɔngɔn fa la ni ka n'a ton suguba o kɔnɔna la. Nɛgɛjuru sira 70 06 06 61 walima 65 65 65 97 walima tuguni 72 08 19 91. Tezuleka tew ka lagari, Tezuleka tew ka mandi. O kuma sansa i ka galonbɔne da. An bɛ taa tire fɛn min ka dɔn k'a fɔ a bɛ wagati caman bɔ sisan nɔ jiko gɛlɛya kɔni bɛ yen nɔ n'i y'a ta k'a lajɛ ko nin bɛ kɛ a heure 72 ni o kɔni ye tile 3 bɔɲanko ye olu kɔni ma ji u ɲɛ la. Nambore an bɛ taa Bafulabe lakɔli karamɔgɔ kɔni ye a ŋaniya ta kabini tarata tɛmɛnen ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni jɔ pewu. Baaraw jɔlen kɔfɛ kabini tarata tɛmɛnen hali bi u kɔni ma baara olu daminɛ fɔlɔ. Ɲɔni an ka jamana faamaw kɔni ka se ka sebagaya sɔrɔ banbagaci tigilamaw kan ka Kidali minɛ k'o kɛ an ta ye. Maliyɛn bɛɛ ka don Kidali cogo min ka di ye ka bɔ togoya min ka di ye. O waati kelen de la maa minnu kɔni tun bɛ ka jamana tilali kuma fɔ o ni u jɛɲɔgɔn banbagaci wɛrɛw olu de kɔni tun bɛ Kidali tigiya la. O waati kelen de la u kɔni tun kɛn bɛ ka Kidali kɛ i n'a fɔ k'u yɛrɛ ka foro u b'a kɛ cogo min ka d'u ye u b'a kɔnɔfɛnw ta ka kɛ i n'a fɔ cogoya min ka di u ye. O yɔrɔ in kɔnɔna sa o kɔni tun bɛ u ka lafiya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u tun b'u sagona fɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka d'a kan nafolomafɛn caman kɔni bɛ sɔrɔ a yɔrɔ tugukolo kɔrɔ. Tarata do février kalo tile 6 sanba 2024 an ka jamana faamaw kɔni ye lancement kɛ lancement kɔnɔna la u ye a yira k'a fɔ ko formation dɔ kɔni bɛna kɛ musolaka maa 345 bɔɲanko de kunna walasa ka se k'u kɔni kala kalali kundilan jabida ale ni a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw kɔnɔna min kɔni bɛna kɛ i ka dɔn k'a fɔ direction du service social des armées kɔnɔna la ni o kɔni ye DSSA ye ni kɛra nisɔndiyaba ko ye ni musolakaw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la wa u kɔni ye duwawu caman don an ka jamana ɲɛmaw kɔni an ka jamana fintigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Kunungo araba février kalo tile 7 sanba 2024 i ka dɔn k'a fɔ kunnafoniyaw ye a yira k'a fɔ ko an ka jamana fintigilakaw kɔni camion 12 bɔɲanko de bila ka taa Menaka dugu kɔnɔna la min kɔni kɔnɔna la dugunifɛnw de b'a kɔnɔ ka taa di o dugu sigibagaw kɔni ma ni kɛra nisɔndiyaba ye kosɛbɛ Menaka dugulamaw bolo cogoya min na fɔ o kɔni ye duwawu caman kɛ an ka jamana faamaw ye. Masabu Ɲare ni ale si kɔni kun bɛ san 30 bɔɲanko de la a ka baara kɔni tun ye feere n'a dagayɔrɔ kɔni bɛnnen kun don Kati Fuga ma n'a fana kun bɛ feere kɛ o yɔrɔ kelen de la a yera k'a fɔ ale kɔni kanatigɛli de kɔni yera yɔrɔ minnu na ni maaw kɔni ye kunnafoniyaw ta a yirala k'a fɔ ko ale kanatigɛbaga kɔni tɛna kɛ maa wɛrɛ ni a yɛrɛ kɔni kanu cɛ o kɔni tɛ min n'o tɔgɔ ye ko Adama Traoré ni ko in kɛra kamanaganba ani jigilatigɛba ye kosɛbɛ ka d'a kan ni ye an balimamuso yɛrɛ datogo ye kɔni a kɔni bɛ maa misi kosɛbɛ an b'a fɔ ala ka hinɛ kɛ banbagatɔ la ala ka yelen da nin ko kan ala ka an fama ni ɲɔgɔn masiba ko caman ma. Kunungo araba février kalo tile 7 sanba 2024 an ka jamana kiribulon min kɔni ka baara bɛnnen don yuruguyurugu kɛlɛli baaraw ma an ka jamana kɔnɔna la olu kɔni ye maa 11 bɔɲanko de kɔni bila kogoba 4 u ni ɲɔgɔn cɛla la ka d'a kan a yera k'a fɔ banajugu min kɔni nana fiɲɛbana min nana n'an k'o ma ko coronavirus covid-19 o wagati kɔnɔna a yera k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu kɔni yera o wari kɔni yuruguyuruguli waleya dɔw olu la. An b'an ka kunnafoniyaw kuncɛ Senadolaci bina kun kan an bɛ taa Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ CAN 2023 n'o bɛ ka kɛ olu fɛ yen nɔ ni wagati in na kunungo araba février kalo tile 7 o kɔni kɛra demi-finale baaraw kɔni ye ni Côte d'Ivoire jama la ale ni Congo jamana ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni ale kɔni ye o ci 1 kana ngolo o kɔfɛ Sud-Afrique ni Nigeria fana tun kɛ mɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni Nigeria fana ye sebagaya sɔrɔ Sud-Afrique kɔni ka curo biti ale kɔni senfɛ o la ni ala ma basi kɛ karido février kalo tile 11 Nigeria jamana ale ni Côte d'Ivoire jamana bina ɲɔgɔn sɔrɔ finaliba ale kɛnɛ kan. Ayiwa ni ne bɛ dansigi ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnli ko ɲuman na n'aw bɛ fɛ a ka jagofɛnw ka lakodɔn a ka cakɛdaw ka lakodɔn a b'aw sɔgɔ Mali kunnafoni direction commerciale la o kɔfɛ ni aw bɛ fɛ a ka foliw ka kɛ kunnafoniyaw laban na a bɛ weleli kɛ nɛgɛjuru sira la ni o ye 94 42 23 82 an bɛ foli di Musa Jara ma fɔ Sénégal a n'a ka denbaya bɛɛ.